Juma septembre kalo kileta ani konoto samba fla ani muga anduru DMS TV channel muso oni che oni yantuma aya bisimila DMS TV sanfɛ foli anta no ban kan bagana na mebako bela jili mali kono ani maliko kan aw ka don kibaru ni o wagati seli sananga se anga bi kunnafoni baw mani ka olu daw kloka ame aw kilaji ko be se kan tɛmɛ ni kunnafoni ani kanina charle ani ka kilaw di akiladi yoro la wale ko fɛ bi kunnafoni bamunu mamulu ni ka olu daw kloka o do be talike wakati laban ni yɛrɛ kɔni na bamaci wale maaw ye binkani wale minnu yɛrɛ kɔni kɛ an ka jamana yɛrɛ kɔni kɔnɔna na o wale ninnu ko hukumu yɛrɛ de kɔni kɔnɔna na Général Maka Alassane Diarra ni ale de an ka Mali fintigilakaw ka opération sous-chef yɛrɛ kɔni ale be interview dɔ yɛrɛ kɔni kɛ tarata don septembre kalo tile 16 san 2025 interview mi yɛrɛ kɔni sen fɛ Général Diarra ale b'a da Mali jamana kɔnɔdenw bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni kulo kan komi an ka Mali fintigilakaw ye kalisa olu cɛsirilen yɛrɛ kɔni don ne ka bamaci wale menace ta ka bɔ an ka Mali jamana kɔnɔna na cogo min Mali jamana kɔnɔdenw n'u bololafɛnw ka lakana bɛ se ka sabati jamana fantan naani bɛɛ lajɛlen na. Ni dɔgɔkun yɛrɛ kɔni kɔnɔna na min an ka Mali fintigilakaw ye olu cɛsiri ka fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni latigɛ ni citerne 30 ani kɔ bɔyan kɔ ale ni Mali jamana kɔnɔdenw n'u bololafɛnw ka se ka ni fɛn yɛrɛ kɔni escorter ka bɔ Sénégal fanfɛla la ni kana don an ka Bamako yɛrɛ kɔni kɔnɔna na a yirala k'a fɔ ko ni citerne 30 ani kɔ yɛrɛ kɔni ni kun y'a tile caman ye olu kun bloqué bɛ Seribugu localité la ni nin yɛrɛ kofɔlen bɛ Kulukoro région yɛrɛ de kɔni kɔnɔna na nka kan ka Mali fintigilakaw ka cɛsiralen n'u ka baara kɛ ko ɲumanw kɛra sababu n'u sera ka citerne ale ni jamana kɔnɔdenw yɛrɛ kɔni escorter kana n'u ye fanga Bamako kɔnɔna na ka sɔrɔ basi foyi ma u n'u bololafɛnw sɔrɔ. Tɛnɛndon septembre kalo tile 15 san 2025 an kun ye communiqué dɔ yalala an ka bɔlɔlɔsiraw yɛrɛ kɔni kan communiqué min kun kɛn bɛ syndicat national des transporteurs du Mali maaw yɛrɛ de kɔni tɔgɔ la ni o ye SNT ni kɔni ye jɛkulu min kɔnɔna na an ka jamana mobiliba bolilaw yɛrɛ de kɔni bɛ yen nɔ communiqué min yɛrɛ kɔni kun kɛn bɛ ninnu tɔgɔ la o communiqué kɔnɔna na maa ninnu kun bɛ ka dénonceli yɛrɛ kɔni kɛ k'a yira k'a fɔ ko lakanabaliya ko kɔni bɛ sirabaw kan bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi ko voyage yɛrɛ kɔni ka gɛlɛ olu ma an ye k'a fɔ ko kɔni kɔfɛ syndicat national des transporteurs du Mali maaw bɛ bɔ ni ka communiqué kɛ communiqué min kɔnɔna na o b'a yira k'a fɔ ko ni communiqué min kun bɛ yala la ni o communiqué kɔnɔna na dénonceli yɛrɛ kɔni kun bɛ ka kɛ lakanakobaliya la k'olu ma o communiqué yɛrɛ kɔni kɛ ko maa ŋaniya jugu dɔ yɛrɛ de kɔni kɛlen bɛ sɔrɔ ni ka nin kɛ ko ɲɛ tɛ communiqué yɛrɛ kɔni ma bɔ olu yɔrɔ la. Jeune Afrique ni nin ye kunnafoni di sira dɔ yɛrɛ kɔni ho maaw ye kunnafoniya caridenw tɛmɛnenw na kunnafoniya min kɔnɔna y'a yira k'a fɔ ko wagati laban nin yɛrɛ kɔni na ko AES ni o ye Mali Burkina Faso ale Niger ko ka kiriko ministre yɛrɛ kɔni kun bɛ ɲɔgɔn ye la k'olu ka kiriko ministre ka ɲɔgɔn ye yɛrɛ kɔni senfɛ k'a bɛ n'a fɔ u ye décision yɛrɛ kɔni ta k'u bɛ fɛ ka bɔ Cour pénale internationale yɛrɛ kɔni na ni o ye CPI an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi. Wagati min na i n'a fɔ ko bi Mali jamana kɔnɔdenw olu yɛrɛ kɔni ka kuma bɛ ka caya kosɛbɛ jamana kɔnɔna na ka d'a kan k'an y'a ye k'a fɔ dɔgɔkun laban in yɛrɛ kɔnɔna min ye sogo ye k'o da bɛ ka gɛlɛya an ka sugu yɛrɛ kɔnɔna kosɛbɛ o ko de kɛra sababu ye ni min ye sogo feerelaw ye olu fana ye kun dɔw fɔ o la o y'a yira k'a fɔ ko lakanabaliya min bɛ an ka jamana camancɛ fanfɛla la ale ni baganw ka dumuni sɔngɔ gɛlɛyali yɛrɛ kɔni k'o de bɛ ka kɛ sababu ye ni ka dɔ fara ni sɔngɔ yɛrɛ kɔni kan o ko la Mali jamana kɔnɔdenw bɛ wulimajɔ kɛ ne ka ɲɛsin autorité yɛrɛ kɔni ma ko ka fɛɛrɛ latigɛ ne ka nin ko in yɛrɛ kɔni nɔgɔya bagan feerelaw yɛrɛ kɔni cogo min sogo o kɔni da bɛ se ka nɔgɔya an ka jamana kɔnɔna na. Ko don tɛmɛnenw yɛrɛ kɔni na su kolenba yɛrɛ kɔni kɛrɛnkɛrɛnnenya la sufɛla 0 yɛrɛ wagati yɛrɛ kɔni ko tasumaba dɔ yɛrɛ kɔni mɛnɛna an ka Bamako suguba yɛrɛ kɔni kɔnɔna na tasuma mɛnɛ min kɛra sababu ni ka na ni tiɲɛniba yɛrɛ kɔni ye ko tasuma yɛrɛ kɔni ye dɔw ka bitigi kɔnɔfɛnw bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni jeni a ye tiɲɛni don o kɛrɛfɛ butigi nin yɛrɛ kɔni fɛnɛ na ni kunnafoniba de bɛ an bolo kɔrɔ bi an bɛna minnu walawala aw ye bidon kibaru kɔnɔna na. Wagati min na i n'a fɔ ko bi min an ka Mali fintigilakaw olu cɛsirilen don baara yɛrɛ kɔni na walasa ka se ka an ka Mali jamana yɛrɛ kɔni lakana sabati jamana fantan naani bɛɛ lajɛlen na kunu alamisa septembre kalo tile 18 san 2025 an ka Mali état major général des armées ale bɛ communiqué kɛ communiqué min yɛrɛ kɔni kɔnɔna na a b'a yira k'a fɔ ko nin don kofɔlen na an ka Mali fintigilakaw olu yɛrɛ kɔni kun ka sanfɛ kɛlɛkɛminɛnw kun bɛ sanfɛla la walasa ka se ka sɛgɛsɛgɛli baaraw yɛrɛ kɔni kɛ ko sɛgɛsɛgɛli baara ko hukumu de kɔnɔna la an ka sanfɛ kɛlɛkɛminɛnw yɛrɛ kɔni taara bɔ pick-up dɔ yɛrɛ kɔni ka min kun bɛ Biancheci localité la ni nin yɛrɛ kofɔlen bɛ Kidali région yɛrɛ de kɔni kɔnɔna na ko an ka Mali sanfɛ kɛlɛkɛminɛnw yɛrɛ kɔni kelen ne ka nin pick-up kofɔlen ye
ko ye farapu kɛrɛnkɛrɛnnen kɛ ni ka ɲɛsin pick-up yɛrɛ kɔni ma wale min kɛra sababu ye ni pick-up ale ni a kɔnɔmaw ka cɛnni don u bɛɛ lajɛlen na. État-major ka kɔrɔfɔla k'an ka Mali finitigilakaw ka sebaya sɔrɔli ni opération yɛrɛ kɔni na k'o dabɔra an ka sanfɛ kɛlɛkɛminɛnw ka ɲinini baaraw ale ni an ka service de renseignement ma ka kunnafoniya kɛrɛnkɛrɛnnenw de sɔrɔli la a ko kan. Ko an ka Mali finitigilakaw tilalen u ka nin farapu yɛrɛ kɔni na komi an ka sanfɛ kɛlɛkɛminɛnw ye olu continuera yala yɛrɛ kɔni na sanfɛla la walasa ka se ka kɔlɔsili baaraw yɛrɛ kɔni continue. A yɛrɛ la k'a fɔ ko sanfɛ kɛlɛkɛminɛnw yɛrɛ kɔni ka yala baara yɛrɛ kɔni kɔnɔna na u taara bɔ jɛkulu maa dɔw yɛrɛ kɔni kan minnu kun faralen kun don ɲɔgɔn kan finisolama dɔw yɛrɛ kɔni jukɔrɔla la ko bamaci walima ninnu kun bɛ fɛ ka fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen latigɛ walasa an ka Mali finitigilakaw kana na u ye yɛrɛ de kɔni ko nka an ka Mali finitigilakaw olu kɔni ka sanfɛ kɛlɛkɛminɛn nin ka farin kosɛbɛ u ye farapu kɛ ni ka ɲɛsin ni finisolama yɛrɛ kɔni ma wale min kɛra sababu ye ni maa minnu kun bɛ a jukɔrɔla la ka olu bɛɛ lajɛlen bɔnɛ u ni na a yirala k'a fɔ ko yɔrɔ in kɛrɛfɛla la ko moto dɔw fɛnɛ yɛrɛ kɔni kun jɔlen bɛ yen nɔ ko farapu in kɛra sababu ye ni ka cɛnni don u motow la. État-major ka kɔrɔfɔla ka nin communiqué yɛrɛ kɔni kɔnɔna na k'alisa min ye bamaci walemanw ɲinini ale ni u bɔnɛni ye u ni na k'o baara bɛ continuer an ka Mali finitigilakaw fɛ ko wa ni an ka Mali finitigilakaw yɛrɛ kɔni ye ka u lafiya nin ko yɛrɛ kɔnɔna na ko y'a sɔrɔ min ye bamaci wale ko kɔni si latuna ni ka bɔ an ka Mali jamana kɔnɔna na. Général Maka Alassane Diarra ni ale de an ka Mali finitigilakaw ka opération bɛɛ lajɛlen sous-chef yɛrɛ kɔni ni ma kofɔlen yɛrɛ kɔni bɛ sinsiya ka don tɛmɛnenw yɛrɛ kɔni na ko bamaci walemanw ye wale min kɛ wagati laban in na ni ka ɲɛsin an ka jamana yɛrɛ kɔni ma komi an ka Mali finitigilakaw k'u cɛsirilen don ni ka ni ɲɔgɔnna ko ninnu yɛrɛ kɔni si latun ni ka bɔ an ka Mali jamana kɔnɔna na. Wagati laban nin yɛrɛ kɔni na an y'a ye k'a fɔ jakumata dɔw yɛrɛ kɔni bɛ yala la an ka bɔlɔlɔsiraw yɛrɛ kɔni kan min kɔnɔna na an bɛ bolimafɛn caman yɛrɛ kɔni ni tasuma mɛnɛ bɛ ka bila o bolimafɛn nin yɛrɛ kɔnɔna a yɛlɛ k'a fɔ ko ni tasuma mɛnɛni ni ka bila ni bolimafɛn nin yɛrɛ kɔnɔna ko ye bamaci walema ninnu ka baaraw ye o wale yɛrɛ kɔni kɛmɛ sababu ye ni ka na ni jatigɛ ye jamana kɔnɔdenw ni ɲɔgɔn cɛla la o ko hukumu yɛrɛ de kɔni kɔnɔna na an ka nin général yɛrɛ kɔni bɔra ka fɛɛrɛ latigɛ yɛrɛ kɔni walasa ka se ka jamana kɔnɔdenw hakili sigi jamana lakanani baaraw kan. Général Diarra ni ale de an ka Mali finitigilakaw ka opération sous-chef yɛrɛ kɔni ale ye interview yɛrɛ kɔni kɛ tarata 2 septembre kalo tile 16 san 2025 interview mun kɔnɔna na a y'a yira k'a fɔ ko tiɲɛ yɛrɛ kɔnɔna ko sira min bɛ bɔ Kayi région kɔnɔna ni ka na se an ka Bamako ma yɛrɛ kɔni ko tiɲɛniba yɛrɛ kɔni kɛra an ka Mali finitigilakaw kun o sira in kan nka a bɛ hakilisigi kuma yɛrɛ kɔni fɔ ko kabini o wale in kɛra min an ka Mali finitigilakaw ye olu ye fɛɛrɛ kɛrɛnkɛrɛnnen ale ni fɛɛrɛ teliman dɔw yɛrɛ kɔni sigi sen kan walasa ka se ka sira kofɔlen in lakana ale ni ka fɛɛrɛ latigɛ opérateur économique olu kɔni ka se ka u ka baaraw yɛrɛ kɔni kɛ ka sɔrɔ danger foyi yɛrɛ kɔni tɛ u kunkɔrɔ. Général Maka Alassane Diallo yɛrɛ kɔni ka kɔrɔfɔla ko bamaci wale kɛlɛli yɛrɛ kɔni na ko bamaci wale maa ninnu ni jamana kɔnɔdenw ɲagaminen yɛrɛ kɔni don ko n'o kɛra i t'i ni jugu yɛrɛ kɔni bɔra ɲɔgɔn na ko de bɛ ka kɛ sababu ye ni ka bamaci wale kɛlɛli baara yɛrɛ kɔni gɛlɛya kosɛbɛ an ka jamana kɔnɔna na. Kumakuncɛ kuma na Général Diarra ale kɔni y'a yira k'a fɔ ko attaque laban nin yɛrɛ kɔni na ko o ye ko minnu yira an ka Mali finitigilakaw yɛrɛ kɔni na ko na u lasɔmi u b'a to wagati nataw yɛrɛ kɔni na u bɛ fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni latigɛ cogo min o fili min kun ye u sɔrɔ o ɲɔgɔnna fili kana na u sɔrɔ jamana kɔnɔna na ko ye ladilikan min yɛrɛ kɔni sɔrɔ attaque laban nin yɛrɛ kɔni na ko bɛ kɛ sababu ye n'u bɛ fɛɛrɛ latigɛ yɛrɛ kɔni ka jamana lakana ko to yɛrɛ kɔni renforcer kosɛbɛ ale ni ka améliorer wale min bɛ se ka kɛ sababu ye ni ka jamana kɔnɔdenw ka lakana sabati ale ni jamana k'a sɔrɔ ko baaraw yɛrɛ kɔni k'o lakana u bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni sabati. An ka Mali finitigilakaw ka opération sous-chef yɛrɛ kɔni ka nin kuma in yɛrɛ kɔni kɛra hakilisigi kuma ye an ka Mali jamana kɔnɔdenw yɛrɛ kɔni bolo kara ka u bɛɛ lajɛlen yira k'a fɔ ko n'i y'a ye an ka finitigilakaw kɔni y'a yira k'a fɔ ko ni attaque nin kɛra ko wa attaque yɛrɛ kɔni na k'u sera ka ladilikan dɔw sɔrɔ a kɔnɔ ale ni bilasiralikanw u bɛ se ka minnu yɛrɛ kɔni labala walasa ni ɲɔgɔnna kana na u sɔrɔ ko n'i y'a ye an ka Mali finitigilakaw yɛrɛ kɔni y'o fɔ ko b'a yira k'a fɔ k'u bɛna na fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen latigɛ walasa ni ɲɔgɔnna binkani wale yɛrɛ kɔni kana na se jamana kɔnɔna na. Ko nin dɔgɔkun in kɔnɔna na citerne 30 ani kɔ bɔyankɔ o bɛɛ lajɛlen yɛrɛ de kɔni escortera an ka Mali finitigilakaw yɛrɛ kɔni fɛ n'o citerne ninnu kun bɛ ka bɔ Sénégal fanfɛla la ni ka i kun da an ka Bamako yɛrɛ kɔni kan komi an ka Mali finitigilakaw sera ka citerne ni a bolibagaw fo ka taa se an ka Mali jamana kɔnɔdenw ma u sera ka ninnu bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni escorter ka don n'u ye an ka Bamako kɔnɔna na ka sɔrɔ baasi foyi ma u sɔrɔ a yɛlɛla k'a fɔ ko ni citerne ninnu kun bloquelen don ni y'a tile caman yɛrɛ kɔni ye Seribugu village yɔrɔ yɛrɛ kɔnɔna ni nin yɛrɛ kofɔlen bɛ Kulukoro région de kɔnɔna na ko nka an ka
mali fintigilakaw ka cɛsiralen don ka baara kɛ ko ɲuman o kɛra sababu ye ni citerne ninnu u bolibagaw yɛrɛ kɔni o sera ka olu yɛrɛ kɔni ladon an ka Bamako kɔnɔna na ka sɔrɔ baasi foyi ma u sɔrɔ. An ka mali fintigilakaw ka ni mission d'escorte yɛrɛ kɔni kɛlen sebaaya ye o wale yɛrɛ kɔni fora kosɛbɛ citerne bolibaga ma ninnu fɛ. Citerne bolibaga ma ninnu yɛrɛ kɔni foliba kɛ ne ka ɲɛsin an ka mali fintigilakaw yɛrɛ kɔni ma ka d'a kan ko ni mission d'escorte yɛrɛ kɔni kɔnɔna na an ka mali fintigilakaw y'a kɛ ni cɛsiri ale ni baara kɛ kun ɲuman o ko yɛrɛ de kɔnɔ u bɛ foliba kɛ ne ka ɲɛsin an ka mali fintigilakaw ma. Citerne bolila dɔ ka témoignage yɛrɛ kɔni na a y'a yira k'a fɔ ko escorte baara yɛrɛ kɔni kɛra kɛcogo ɲuman na wa a kɛra sebaayaba ye ko kojugu foyi ma olu sɔrɔ sira kan olu ma kojugu foyi ye wa kabini k'a daminɛ escorte daminɛ na fo ka na olu se an ka Bamako kɔnɔna na komi an ka mali fintigilakaw ye u ye olu yɛrɛ kɔni escorte lakana dɔrɔn de kɔnɔna na. Citerne bolila wɛrɛ ka kɔrɔfɔ yɛrɛ kɔnɔna na komi an ka mali fintigilakaw ye u ye nisɔndiya ta ni ka olu sɛgɛrɛ ni escorte kɔnɔna na k'u ye olu escorte kabini u bɔyɔrɔ yɛrɛ kɔnɔna ka se an ka Bamako kɔnɔna na k'u ye escorte yɛrɛ kɔni kɛ dɔɔni dɔɔni u taara n'olu ye dɔɔni dɔɔni u ma kɛ ni perese ye. An bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi k'olu lafiyalen don ka d'a kan ko kow bɛɛ lajɛlen taabolo ka ɲi. Tile damadɔni danayabaliya ale ni siran yɛrɛ kɔni kɔfɛ a yirala k'a fɔ ko citerne bolibaga ninnu ni u ka cargaison yɛrɛ kɔni donna an ka Bamako kɔnɔna na ka sɔrɔ baasi foyi ma u sɔrɔ o y'u ka wale ɲuman dɔ kɛ ni ka ɲɛsin an ka mali fintigilakaw ma ka d'a kan olu yɛrɛ kɔni escorteli baaraw la komi an ka mali fintigilakaw ye u ye olu jukɔrɔba don kosɛbɛ ka olu ka lakanaw yɛrɛ kɔni sabati sira ninnu sanfɛ. Lieutenant Mamadou Kulibali ni ale de ye mission yɛrɛ kɔni ɲɛmaa ye ale kɔni ka kuma na a y'a yira k'a fɔ ko citerne ninnu donni baara yɛrɛ kɔni kɔnɔna na ko o kɛra sebaayaba ye an ka mali fintigilakaw bolo a y'a yira k'a fɔ k'olu ka ni escorte baara yɛrɛ kɔni kɔnɔna na olu kun ka laɲini de kun ye min ye o de ye jamana kɔnɔdenw ka bolimafɛn fɛn kun bloquelen yɛrɛ kɔni kun don Seribugu localité yɛrɛ kɔni na ka se ka olu yɛrɛ kɔni escorte ka bɔ ni yɔrɔ kofɔlen na ka na n'u ye Bamako kɔnɔna na ka sɔrɔ baasi foyi ma u sɔrɔ ko ni ye ko in bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni ta k'a lajɛ olu ka escorte yɛrɛ kɔni kɛra kɛcogo ɲuman na baasi foyi ma maa si sɔrɔ sira la. Lieutenant Kulibali bɛ sinsin kan kosɛbɛ ko olu ka ni mission yɛrɛ kɔni na ale ka cɛden minnu kun bɛ o ko ɲɛ yɛrɛ kɔni na k'u kun cɛsirilen don baara in na kosɛbɛ ko olu bilala baara min na ni escorte yɛrɛ kɔni na o de kun ye minɛn min kun bɛ ni jamana kɔnɔdenw bolo ka jamana kɔnɔdenw ni minɛn yɛrɛ kɔni ladon Bamako kɔnɔna na ka sɔrɔ baasi ma u sɔrɔ ko wa ni olu bilala o baara sugu ninnu yɛrɛ kɔni na olu bɛ cɛden minnu fɛnɛ bila o mission yɛrɛ kɔni na i bɛ taa sɔrɔ o cɛden ninnu yɛrɛ kɔni labɛnnen don o baara in kama ko yɛrɛ de kɔni an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi k'olu bɛ Ala fo kosɛbɛ ka d'a kan cɛden ninnu y'a yira ko kura yɛrɛ kɔni k'u bɛ se ka jamana kɔnɔdenw ka lakana sabati k'u y'o wale yira diɲɛ mɔgɔ bɛɛ lajɛlen na ko y'a yira jamana kɔnɔdenw na k'a fɔ ko nin taa ni ka segin tɛ foyi kɛ u la k'u bɛ se ka o kɛ sanga ani wagati ko n'a bɛ se ka an ka jamana kɔnɔdenw ka lakana kɔni sabati. Lieutenant Mamadou Kulibali ka kumakuncɛ kuma na a bɛ sinsin ka an ka mali fintigilakaw jɔda yɛrɛ kɔni na jamana kɔnɔdenw lakanani baaraw la ko jamana kɔnɔdenw ka lakana sabatili baaraw olu bɛ se ka o kɛ ko o baara in de ye olu garisigɛ wa ko sini yɛrɛ kɔni bɛ ja ka tɛmɛ bi yɛrɛ kɔni kan an kɔni y'a ye k'a fɔ citerne chauffeur ninnu ye foliba kɛ ni ka ɲɛsin an ka mali fintigilakaw ma ka d'a kan k'u nana olu escorte kun min yɛrɛ kɔni kama k'o kun bɔra a sira fɛ ka d'a kan olu bɔra Seribugu ka sɔrɔ baasi foyi tɛ u la wa u sera an ka Bamako kɔnɔna na ka sɔrɔ baasi foyi tɛ olu n'u ka cargaison si la. Tɛnɛn tɛmɛnen septembre kalo tile 15 san 2025 syndicat national des transporteurs du Mali ni kɔni jɛkulu ye an ka Mali jamana kɔnɔna na min membre yɛrɛ kɔni an ka jamana mobiliba bolilaw yɛrɛ kɔni olu ye bɔ ni ka communiqué kɛ nin don kofɔlen na communiqué min kɔnɔna na o b'a yira k'a fɔ ko wagati laban yɛrɛ kɔni na ko communiqué dɔ kun bɛ carila bɔlɔlɔsiraw kan min kun kɛn bɛ olu ka jɛkulu yɛrɛ kɔni tɔgɔ la k'u bɛ a da jamana kɔnɔdenw bɛɛ lajɛlen kulo kan k'a fɔ ko olu ma nin communiqué yɛrɛ kɔni kɛ ko communiqué yɛrɛ kɔni kɛra maaw fɛ olu tɛ minnu dɔn an ka jamana mobiliba bolila ninnu ka syndicat yɛrɛ kɔni ka kɔrɔfɔ la k'u kun y'a ye an ka bɔlɔlɔsiraw kan communiqué dɔ kɛn bɛ olu ka jɛkulu yɛrɛ kɔni tɔgɔ la communiqué min yɛrɛ kɔni kɔnɔna na maa dɔw bɛ ka dénonceli yɛrɛ kɔni kɛ komi an ka jamana mobiliba bolilaw yɛrɛ kɔni k'olu ka baara condition ma ɲi ko lakanabaliya ka jugu jamana kɔnɔna na kosɛbɛ k'olu kɔni fɛnɛ bɛ communiqué kɛ nin wagati na k'a da jamana kɔnɔdenw hali ni u ka membre bɛɛ lajɛlen kulo kan k'a fɔ k'olu ma nin déclaration in kɛ ko wa ko tiɲɛ t'a la ko wa olu y'a ye k'a fɔ maa minnu kɔni ye nin communiqué in kɛ u y'a dabɔ a kama ni ka communiqué in sɛbɛn ka u bolonɔ bila sɛbɛn na ka tila k'a cari bɔlɔlɔsiraw kan ko maa minnu ye communiqué in yɛrɛ kɔni cari bɔlɔlɔsiraw kan ale ni maa minnu yɛrɛ kɔni y'a sɛbɛn olu tɛ u dɔn ka d'a kan olu ka jɛkulu membre tɛ o yɛrɛ de la k'olu syndicat national des transporteurs du Mali maaw yɛrɛ kɔni b'a lajɛ jamana kɔnɔdenw ale ni diɲɛ mɔgɔ yɛrɛ kɔni ye k'a fɔ ko nin déclaration min kun bɛ yɛrɛ la bɔlɔlɔsiraw kan k'olu ma déclaration in kɛ k'olu ni maa si ma jɛ ne ka ni ɲɔgɔnna déclaration fɛnɛ kɛ ko wa ni ɲɔgɔnna déclaration yɛrɛ kɔni k'olu b'a yira jamana kɔnɔdenw na k'a fɔ ko olu yɛrɛ kɔni tɛ u sen don o ko ninnu na o yɛrɛ de la an ka mobiliba bolila ninnu yɛrɛ
yɛrɛ kɔni ka syndicat bɛ wulimada kɛ ni ka ɲɛsin u ka jɛkulu membre ma k'u k'u hakili to u yɛrɛ la u ka jateminɛw caya kosɛbɛ ko ni an ka Mali autorité yɛrɛ kɔni ye consigne fɛn fɛn yɛrɛ kɔni di u ma u ka o consigne ninnu bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni labato walasa ka se ka u ka lakanaw sabati siraw sanfɛ. Syndicat national des transporteurs du Mali man yɛrɛ kɔni ka kɔrɔfɔla k'u b'u yɛrɛ minɛ yɛrɛ kɔni plainte tigɛli la ni maa kofɔlen kama kɛrɛnkɛrɛnnenya la maa min yɛrɛ kɔni déclaration in sɛbɛn olu tɔgɔ la k'u b'u yɛrɛ minɛ plainte tigɛli la a tigi kama walasa ka se ka taa ni maa kofɔlen ye kiiritigilamaw ɲɛma cogo min a y'a ka nin walejugu in kɛ kun min na ka se ka taa o ɲɛfɔ an ka kiiritigilamaw ye. Hakilila jiginna tɛnɛndon septembre kalo tile 15 san 2025 communiqué dɔ kun bɛ yɛrɛ la an ka bɔlɔlɔsiraw yɛrɛ kɔni kan communiqué min yɛrɛ kɔni kun kɛn bɛ an ka syndicat national des transporteurs du Mali, conseil malien des transporteurs routiers, syndicat national des chauffeurs et conducteurs routiers. Communiqué yɛrɛ kɔni kun kɛn bɛ ni jɛkulu ninnu bɛɛ lajɛlen de tɔgɔ la wa communiqué yɛrɛ kɔni kɔnɔna na an ka nin syndicat jɛkulu Mali yɛrɛ kɔni kun bɛ ka alerte de kɛ k'a yira k'a fɔ k'an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi k'an ka jamana bolimafɛn bolilaw yɛrɛ kɔni bɛ situation gɛlɛnw kɔnɔna na an ka jamana siraw kan k'o dabɔ lakanabaliya la. Communiqué in kun kɔnɔna na a kun fɔlen don kɛrɛnkɛrɛnnenya la yɛrɛ kɔni ko syndicat jɛkulu Mali ninnu ka nin membre yɛrɛ kɔni ko sanga ani wagati olu kɔni bɛ danger la ko sira min bɛ bɔ Kayi region kɔnɔna na ni ka se an ka Bamakɔ kɔnɔna na ko sira in yɛrɛ kɔni sanfɛ ko sanga ani wagati olu bɛ danger la ka d'a kan u bɛ se ka sa kuma bɛɛ k'an bɛ don min na i n'a fɔ ko bi ko ni maa min yɛrɛ kɔni bolila ka bɔ Kayi region kɔnɔna na k'a fɔ k'i bɛna Bamakɔ kɔnɔna na ko bi i n'a fɔ yɛrɛ kɔni i ye ɲini di maa o maa de ko camion jenini ale ni binkani walekɛli ni ka ɲɛsin bolimafɛnw yɛrɛ kɔni ma k'o bɛ kɛ sanga ani wagati ni sira ninnu kan. Communiqué in kɔnɔna na maa ninnu bɛ tila k'a fɔ tuguni ko maa minnu kɛmɛ ni k'a fɔ jamana kɔnɔna na bɔlɔlɔsiraw yɛrɛ kɔni ka kɛrɛnkɛrɛnnenya la ko maaw yɛrɛ kɔni kelen tɛ ni sira min bɛ bɔ Kayi ka na don Bamakɔ kɔnɔna na ko maa kelen tɛ ni ka o sira yɛrɛ kɔni tigɛ ko maa minnu bɛ ka fɔ ko o tɛ tiɲɛ ye k'u bɛ o dénoncer ka d'a kan ko kuma in ye tiɲɛ ye ko maa minnu bɛ ka o ko yɛrɛ kɔni fɔ k'o tɛ tiɲɛ ko wa n'i bɛ terrain yɛrɛ kɔni kan i b'a dɔn ka d'a kan sira in ye sirankolonba ye wa sira in ye sira ye min lakana yɛrɛ kɔni sabatilen tɛ min kɔni an ka Mali syndicat national des transporteurs maaw yɛrɛ kɔni olu y'a yira k'a fɔ ko nin déclaration kofɔlen ko ni a kɛra olu ni jɛkulu wɛrɛw tɔgɔ la k'olu kɔni tɛ ko in yɛrɛ kɔni na ka d'a kan k'olu ka jɛkulu maaw ma bɔ nin jɛkuma yɛrɛ kɔni kalama o yɛrɛ de kɔni o b'a yira k'a fɔ k'a yirala k'a fɔ ko bolimafɛn bolila jɛkulu minnu yɛrɛ kɔni farala ɲɔgɔn kan ni ka déclaration yɛrɛ kɔni kɛ k'olu SNT maaw sen tɛ a la ko kuma o kuma bɔra a kɔnɔna na o kuma in yɛrɛ kɔni ma bɔ olu yɔrɔ la. Ko Mali, Burkina Faso, ale Niger ninnu de AES jamanaw yɛrɛ kɔni ko a bɛ n'a fɔ olu bɛ fɛ ka fɛɛrɛ latigɛ ni ka bɔ Cour pénale internationale ni o ye CPI ka bɔ o jɛkulu in kɔnɔna na. Ni laseli kɛra Jeune Afrique maaw yɛrɛ de kɔni fɛ ni nin ye kunnafonidila ye minnu yɛrɛ kɔni y'a yira k'a fɔ k'olu kɔni ye nin kunnafoniya in bɔ source dɔw yɛrɛ de kɔni na minnu ka surun jamana saba ninnu bɔli négociation baara in na. Jeune Afrique maaw yɛrɛ kɔni ka kɔrɔfɔ la ko tarata don septembre kalo tile 16 san 2025 AES ka kiriko ministre maaw yɛrɛ kɔni kun bɛ ɲɔgɔn ye min na Niger faba la ni o ye Niamey yɛrɛ kɔnɔ k'u ka o ɲɔgɔn ye yɛrɛ de kɔni senfɛ u y'u da don ni kuma yɛrɛ kɔnɔna ni o de AES bɔli ko ye CPI jɛkulu la. Niger ka premier ministre par intérim ni o ye Général Mohamed Toumba ye Jeune Afrique maaw ka kɔrɔfɔ la ko o kɔni y'a yira k'a fɔ ko AES jamanaw yɛrɛ kɔni don ni CPI yɛrɛ kɔni na k'u bɛ fɛ ka o ko lajɛ kura ye ka yɛlɛmaw don a la. Ni Jeune Afrique kelen maaw yɛrɛ kɔni ka kɔrɔfɔ la ko décision yɛrɛ kɔni sɛbɛnni ni k'a kɛ texte yɛrɛ kɔni ko baaraw banna AES maaw fanfɛ ka ban ko wa a bɛ se ka kɛ don n'a nataw yɛrɛ kɔni na AES jamanaw yɛrɛ kɔni na déclaration officielle dɔ kɛ a ko ɲɛ kan. Général Mohamed Toumba ni ale de ye Niger yɛrɛ kɔni ka premier ministre par intérim yɛrɛ kɔni Jeune Afrique maaw yɛrɛ kɔni ka kɔrɔfɔ la ko ka kumaw la ko kuma caman CPI maaw yɛrɛ kɔni bɛ dénonceli kɛ k'a yira k'a fɔ ko adamaden hakɛw yɛrɛ kɔni bɛ ka violer jamana dɔw yɛrɛ kɔni kɔnɔna na ko ka sɔrɔ ko dalilu yɛrɛ foyi tɛ CPI maaw bolo k'u yɛrɛ kɔni bɛ u sinsin maa dɔw de ka kuma fɔtaw kan dɔrɔn ko ka sɔrɔ dalilu foyi tɛ u bolo a ko kan ko adamaden hakɛ lafasali yɛrɛ kɔni kɛn bɛ kɛrɛkɛ bele de ye maa dɔw yɛrɛ kɔni bolo farafinna jamanaw kama ko wa ko ni CPI kofɔlen yɛrɛ kɔni bɛ impérialiste maaw yɛrɛ de kɔni ka kuma lamɛn ka d'a kan k'a bolo le ka bila la ko a b'o impérialiste kelen yɛrɛ de kɔni ka kuma lamɛn walasa ka fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni latigɛ farafinna jamana maaw bɛ fɛ ka yɛrɛma hɔrɔnya min yɛrɛ kɔni sɔrɔ ka se ka o ko in bali komi ye Niger ka premier ministre par intérim yɛrɛ kɔni ko ale bɛ ka CPI maaw yɛrɛ kɔni ɲaki kosɛbɛ ka d'a kan k'u bɛ dɔw yɛrɛ kɔni lafasa ka dɔw yɛrɛ kɔni to yen nɔ k'u tilennen tɛ jamanaw ni ɲɔgɔn cɛla la. Jeune Afrique maaw yɛrɛ kɔni ka kɔrɔfɔ la ko n'a nana kɛ ni AES jamanaw yɛrɛ kɔni bɔra CPI yɛrɛ kɔni kɔnɔna na k'u bɔli procédure yɛrɛ kɔni bɛ san 1 de ta ko an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi AES jamanaw yɛrɛ kɔni ka affaire minnu yɛrɛ kɔni bɛ CPI maaw yɛrɛ kɔni ka yɔrɔ la ko ni AES kɔni maaw nana laseli kɛ k'a fɔ k'u bɛna bɔ CPI yɛrɛ kɔni na k'u ka affaire minnu yɛrɛ kɔni bɛ yen nɔ halisa olu kiiri bɛ se ka tigɛ CPI maaw ka yɔrɔ kan fo ka taa fɔ ni AES bɔra yen. K'an bɛ
wagati mina ina fɔ ko bi ko AES jamanaw yɛrɛ kɔni bɛ fɛ ka fɛɛrɛ latigɛ ni ka bɔ CPI yɛrɛ kɔnɔna ko n'u bɔra CPI yɛrɛ kɔnɔna u tɛna na to ten tɔ k'u bɛna na fɛɛrɛ latigɛ ni ka Cour pénale sahélienne des droits de l'homme dɔ yɛrɛ kɔni sigi sen kan ni o kiiribulon yɛrɛ kɔni ka jugement baaraw yɛrɛ kɔni nana kɛ crime de guerre crime contre l'humanité hali ni banbaci wale yɛrɛ de kɔni kiiri tigɛliw la kiiribulon in kɔnɔna na an kɔni bɛ wagati mina ina fɔ ko bi min ye AES jamanaw ye olu ma bɔ ni ka ni laseli yɛrɛ kɔni kɛ k'a yira k'a fɔ k'u bɛ fɛ ka fɛɛrɛ latigɛ ni ka bɔ Cour pénale internationale yɛrɛ kɔnɔna an ye ni kunnafoni yɛrɛ kɔni sɔrɔ ni ka bɔ Jeune Afrique maaw de yɔrɔ la ni o ye kunnafoni di sira maa dɔw yɛrɛ kɔni nka Jeune Afrique maaw kɔni ka kɔrɔfɔ la ko don n'a nataw la AES jamanaw ni o ye Mali Burkina Faso ale Niger k'u bɛna déclaration officielle kɛ min kɔnɔna na u bɛ laseli kɛ diɲɛmɔgɔ yɛrɛ kɔni ma k'a fɔ k'u bɛna bɔ CPI yɛrɛ kɔnɔna ko nka bɛɛ lajɛlen k'a dɔn k'a fɔ ko ni AES maaw kɔni ye laseli kɛ k'u bɛna bɔ CPI la k'o kɔrɔ tɛ k'u bɔra la yɛrɛ kɔni ka d'a kan ko walasa i ka se ka bɔ CPI yɛrɛ kɔnɔna k'a procédure yɛrɛ kɔni bɛ san 1 de ta ko don tɛmɛnenw yɛrɛ kɔnɔna an ka Bamako kɔnɔna na wagati min na yɛrɛ kɔni jamana kɔnɔdenw yɛrɛ kɔni dalen don ko min kɔni ye tasuma ye o mɛnɛna jamana kɔnɔden dɔw ka feerekɛfɛnw yɛrɛ kɔnɔna wale min kɛra sababu ni ka tiɲɛniba yɛrɛ de kɔni don olu la don tɛmɛnenw yɛrɛ kɔnɔna ko sufɛla zoro yɛrɛ kuma tasumaba dɔ yɛrɛ kɔni mɛnɛna an ka Bamako suguba la kɛrɛnkɛrɛnnenya la Famolo Kulibali kare yɛrɛ kɔni kɔnɔna ni nin yɛrɛ kofɔlen ni cathédrale ka surun kosɛbɛ témoin yɛrɛ kɔni ka kɔrɔfɔ la ko ni tasuma yɛrɛ kɔni kɛra tasumaba yɛrɛ kɔni ye wa tasuma yɛrɛ kɔni fagali gɛlɛyara kosɛbɛ ko tasuma mɛnɛ in kɛra sababu ye ni bɛn hale ye butigitigi dɔ ye suguba yɛrɛ kɔni kɔnɔna min lakodɔnnen don kosɛbɛ ni fini feerew yɛrɛ de kɔni k'a ye nin ka butigi kɔnɔminɛw bɛɛ lajɛlen jeni ko tasuma yɛrɛ kɔni tilalen bɛn kofɔlen yɛrɛ kɔni ka bitigi kɔnɔminɛw yɛrɛ kɔni jeni na maa minnu ka bitigi tugulen yɛrɛ kɔni don bɛn kofɔlen ka bitigi yɛrɛ kɔni na tasuma sɔrɔla ka taa o yɔrɔ na ni ka tiɲɛni kɛ olu fɛnɛ ka butigiw kɔnɔna na ko ɛri damadɔni kuntagala yɛrɛ kɔni kɔnɔna na maa dɔw ka san cɛsiri baara hali ni u ka muɲu yɛrɛ kɔni bɛɛ lajɛlen jenina nin tasuma in fɛ wa tasuma in yɛrɛ kɔni fagalen ɲamaɲamaw dɔrɔn yɛrɛ de kɔni yera bitigi caman kɔnɔna na wale min kɛra sababu ye ni ka na ni tasuma mɛnɛba in ye suguba yɛrɛ kɔni kɔnɔna na olu kɔni kun ma dɔn fɔlɔ an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi nka ko kelen yɛrɛ kɔni bɛ bɛɛ lajɛlen dara min yɛrɛ kɔni na o de ye ko tasuma ninnu ma taa ne ka foyi to wa tasuma yɛrɛ kɔni sera maa fɛn fɛn ka bitigi yɛrɛ kɔni ma k'a ye tiɲɛni don a bɛɛ lajɛlen na ko kabini welemada kɛra ni ka ɲɛsin sapeur pompier maaw yɛrɛ kɔni ma olu wulila teliya yɛrɛ kɔni na se fɛn fɛn b'u ye o y'o bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni fara ɲɔgɔn kan walasa ka se ka na tasuma in faga ko wagati min sapeur pompier maaw yɛrɛ kɔni cɛsiri bɛ tasuma in yɛrɛ kɔni fagali la o wagati in fɛnɛ na commissariat central lakana tigilamaw yɛrɛ kɔni fɛnɛ nana walasa ka se ka yɔrɔ kofɔlen lakanaw sabati ka maaw yɛrɛ kɔni majanya ka bɔ tasuma ninnu na ko wale yɛrɛ kɔni kɛra koɲumanba ye ka d'a kan o y'a sɔrɔ maa dɔw minnu yɛrɛ kɔni ka feerefɛnw kun bɛ ka jeni butigi ninnu kɔnɔna na olu kun bɛ ka essayer k'u bɛ gɛrɛ ka tasuma in yɛrɛ kɔni faga cogo min ka se ka u ka feerefɛnw yɛrɛ kɔni labɔ ko nka an ka lakana tigilama maaw yɛrɛ kɔni ka cɛsiralen n'u ka baara kɛ koɲumanw kɛra sababu ye n'u sera ka ni maa ninnu ni kisi filili ma tasuma la ko an ka lakana tigilamaw yɛrɛ kɔni ka cɛsiralen n'u ka baara kɛ koɲuman na ni yɛrɛ kɔni senfɛ maa si ma bɔnɛ ani na nka dusukasi hali ni tiɲɛni yɛrɛ kɔni nɔ bonyana kosɛbɛ yɔrɔ in na kan kɔni bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi feerefɛn minnu yɛrɛ kɔni tiɲɛna olu sɔngɔ bɛ taa wari hakɛya min yɛrɛ kɔni na ale ni wale min kɛra sababu ye ni ka na ni tasuma yɛrɛ kɔni minɛ olu si ma dɔn fɔlɔ kan kɔni bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi maa caman yɛrɛ kɔni dusu kasilen don kosɛbɛ ka d'a kan k'olu ka san caman muɲu ni baara yɛrɛ de kɔni bɛɛ lajɛlen talen filɛ tasuma yɛrɛ kɔni na ni wagati yɛrɛ kɔni na an bɛ dugawu yɛrɛ de kɔni kɛ maaw ye tiɲɛni donna minnu yɛrɛ kɔni kun k'Ala ka limaniya di u ma ni ne bɛ dan sigi an ka bidon kibaru la an b'an kanubaga n'a lamɛnbagaw bɛɛ lajɛlen fo Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan an bɛ hakilina jigin k'aw bɛ se k'an dɛmɛ ni kunnafoniya ni kanni n'a carili ani ka hakilinaw di hakilina jɔyɔrɔ la wale kɔfɛ an b'a fɔ a ɲɛna ko aw k'an bɛn yan ɲɔgɔnna wɛrɛ ma